amunu sogolendo ana malikuna funi bololo sirofe ama fo aw bela jirale nyantuma aw bisimila aw ka jëm ka kene kani o yenya foli kene bi ame tarata juwe kalo kleta ani shekin samba fla ani mogani saba bi nya foli kene konna la amina kuma anga jamana minirse nyamani ali shugel ko kala mai gai ale discours mike anga jamana region durna konna la ni oye mobti kawfe no ye kari don temeni juwe kalo kleta ani woro samba fla ani mogani saba shugel ko kala alika discours konna la mi kera kari don temeni aya yira kafoko discours patriotico awo obisega kaychen ngami yere bada o de développement économique et social barsabla aya yira kafoko tieno faso kanu faliye chenyi faso kuma faliye chenyi faso ben kuma fali oye chenyi ngami nyogonte oye balo oye jamana ka nyetagai wa okofe aye ayira kafoko tieno bi olu demena olu sutunina kayele fangala moko we oluko nga faso de umago be dumina umago be nyetagala ni umena utiko fenenya soro uye olula yele to ko amina dono be se o moko kelo meseka gabakuruta kana olu kama ko awo awe minke oye chenyi me amako be femwerela barsabla dongo do développement de bike nyeta ko bina nyawbe dayele kuraye ko wara wi yeli beke kata nyefe famnyali kura olu bena oye chenyi kadaka ni amala bi ko amen ne fe ko abiseka ke dona na tawla femere bina amafo cheno awe minda ma oye chenyi de nga ame ko kuraw de fe ame yele ma kuraw de fe ame nyeta kuraw de fe donc ola ame wakati mi ko na la ka barake jona wafana ugataka kabuino wakati konna la barsabla kele okafsa akafoko bili kasanga ni premier ministre kani discours yin koni kaliye karido jouer kalo kleta ani woro samba fla ani mugan saba akera sawiye kamoko chama koni la hauja kawuli surtout video manu olu kon olu ye kuma chama fo doye ayira kafo ko chiedo premier ministre ni kuma mi fo kadaka ko olu ye ni kuma info donja ka kombinye olu ye kuma info kuma jan ka soro bimasi mowe olu ke fo so denjugu ye kuma chama fora oluma nini chama fora oluma ngabi ni afola ko furanche fanga yere nyema madobe ka kumboka ni kuma info obayira olukunye kuma mifo kunu ko chien koni ni ye okumai nga okumai konnala mogo yuke faso denjugi yala odedowa yala otewa kuma koni mino kasanga ni video man doka o kuma ukoni ye doye ayira kafoko bi koni uyusa ko soro minge ukele ko feka anga jamana ba maliba ku kodo ma chama ma ubena bo kafoko bini kuma ifo ko kuma mi fora chendo nga yala kuma ifora fo wakati la wa ulukoni ayira kafoko kuma imafo afo wakati la akera sababu ye mogo chama yi aklina fo aklina umaben kilima o video man do fana ka kuma konna la do ya yira ka foko ubega foko minisma kata faransi kata koko injute oluye ko me koko nyere be ko weredi akira sababu ka kuma chapa kon la wuli fencha mak me ma chama haklila kere ne la video man kunda olu be ko ro kuma ko ni foni ko yin sinfe barsabula akira kaba ko yemo ko tume amiri ko ni kuma ndo be sika bo ma weredi da kono mena bola anga jamana franche fanga ministri nyema yere da kono akira sababu ka siriti ke gabo chama na munu sira ku aklina konfo igaro ka fanga jamana franche fanga ministri nyamani ali shogel ko kala mai gai ale koni akan discourin ke anga jamana sigibolo duruna nani o mopti ka fe no ye je kalo kletan woro temeni samba fla ani mo sabani o kunyi karido igaro ka foko discourin koni kera sababu ka mo ko chama koni bla yere nyininga la ka chama bla yere sosola anika mo ko chama koni bla ka kuma chama fo kuma nunu do afora kasoro la yinu ne dowa walma afora kasoro tene dowa nyini ngali konbi aywa ni be danski ke bi nya fali kenna mi kumeka ke aw de muso ani aw do muso fe Mariam Diallo ama fo ni ci aw kala meli ko nyumana aw kambe hanyo kona vraiment